la sangata ani woro o sera studio bamidaw konna la renouveau télé kanumagaw anga fulibe awye o mana ke yoro ni sanga konna la ame bela jelen fo ka kenyani aga wakatu chugoya e koni che akodana la renouveau télé sukantili la ko bela jelen ka ibistim la renouveau matin kene sikira Soliga wuli ke bagaw anga folibe awye aw munube no ni sanga konna la ko awye awa chake horo la soro kabani aw sogolino ana ko aw ni nyantuba aw munube sogonno la ni wagati konna la awa telo be renouveau la walma awa radio be renouveau fm na amebela jilin foka aw walen mandon munu fene be stela la kataka uga barake horo la ambe bela jilin fo nuweka aname ku gata dondon ala kasin be nyumanye isi horo la ame radio nyeleni la me bagaw fo kabo sigu ka ofeno radio benka kabo kerewani radio Tiendugu kabo Jura, Radio Futa kabo Yamfoila, Radio Besago kabo Kuchala, Radio Kanaga kabo Joro, Radio Pumaran kabo Bla, Radio Jigia kabo San, Radio Naro Samaya kabo Nyaulini, Radio Dame kabo Boron, Radio Fasukanu kabo Welesi Bugu, Radio Nchiba FM kabo Katifalaje, Radio Nema FM kabo Kasaro, Radio Tolérance kabo Mopti, Radio Miracle FM kabo Buguni, Radio Kusata 2 kabo Jalakoro Bugu, Radio Altakadum kabo Sikaso, site internet Mali Bamada kabo Franci, ame kanumaka kilingelena bela jilinfo munu fene be kan on laje ni sanga konna la anga bololo sanfela la ni owe renouveau FM renouveau télé page ko fo kata si renouveau matin page ma ko bela jileni nyantuma ay aw bisimla bi alamusa utukalo kleta ani kononton renouveau matin ale keneka bi so madena ina fo don tawla kuna funi achama me ambolokoro kaseka lasi aw mami mato ako kuna siri obe bampe ko baro jay baro nyokontige Amadou El Konare alebe kuma sokono honorable insokoma ini sogoma fantatuma tomo be korbasiti la me ala tanu tabarkala bi alamsay iwo ko no don misera ko e don ba yaw fe Togodala an ga kunyon de beke furu fe be beke alamsa do ya fa chamana na potento ame jeliba wele ko chi ni woro ye mamnelu beke furu siri beke furu logo be da alini ko kuma beke chorba bu wele blolo ma chama meke la ma fo ko beke alamsa ni kilen jurube alala sigatola alni ya soro nyana wolo ma ka cha bitala kusebe muso gana ka cha ba anashi ya chamango bebe do ke ko nga che soro ngani che minana o ba fo ko fento bolo ma kay do nyine ala fe chemina na ba soro ala yo chi kam so wele kwa do furu kono bonya kono abije ka here soro nyako fe aywa ala ka bela jeleso akili wana soni ini kanu mo wena nyogana so do kibaru ale keneka ola biso ko madaina kuna funu bakuruba olufle ko kabiri tenendo ya do fe mekalo klemuka ani nani foka tabla tarata dona utukalo kleta ani wolonvla fembe fanga franche fanga manye makoro bandau ale na ka premier ministre Mokhtar Wane kuma koni pumake oluka la halayau kan abe formima de façon officielle kuma make akan anya ikafo femi tarata don utukalo kleta ani wolonvla anya ikafo ministre mi nyashine no kiri konyoma ale koni la seluke akunya kan omena puma okambi kosobeje mukain konnala isa kabasidibe kuna fonyowe ale bolokoro abena o la seluke so ramadina oni se kunyame bachilibe na nyokola soroka bo parti RPM konnala olu mununka fanga bina utukalo kleta ani sheki samba fla ani muga sankelen konnala yalma olu yere yelema juma ni ko takabolo la wi yelema juma ye fanga ko la kerenkeren yala fanga franche fanga atakabolo oni se kunyame be na nyokola soro abena kana nyefoli ko la on wadon bara nyokon welele oye Aliou Sidibe kabo renouveau ere konnala yanno abena kana nyefoli ke FM koni Coupe d'Afrique au tirage au sort kon kera Cameroun ka ofeno abena kana okuna fonyo ko di ama Amadou Jara alika wulika jokonnala femi Amadou El Konare alebe yanka don kibaru la se awma sori Ibrahim Diallo sori be fanjime so marena soni abena tan ngasi kuna fonyo ko oludi ama hawa danyugo alesira kenet kilamo roma kasika nani kene kuna foni ka odi ama sabula honi ala jena tike fembe di manama kene adaka kadima ko adobe dola amanyana bo wali ya jumene kera anwa jamana konnala ko Alexika Mason Oma ayeta eminye soni obeyira aula jemukain konnala sisa Amadou El Konare alebe temeni don kibaru
Ni yo kunnafoni dugujɛlen Amadu Sira b'i bolo. Tabarikala aw ni sɔgɔma kokura aw minnu ye malidenw ye ani minnu ye jamana wɛrɛ ye ni aw bɛ Mali kɔnɔ walima aw bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ nka aw bɛ dɔ faamuya bamanankan ani mandenkan na an bɛ aw bɛɛ fo dantɛ foli min na a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na Dɔnkibaru kɛnɛ dayɛlɛla ka ban bakurubaw bɛna tali kɛ an bɛna kuma min ye jamanakuntigi Asimi Goita ale kɔni transition ye san 1 sɔrɔ jamanaden dɔw hakilina ye mun y'a ko kan y'olu laseliw kɛ nka Asimi ye dantigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ malidenw ye o faamuya cogo di Amadu Jara bɛna kuma di maa dɔw ma o ko kana na min ye l'Américain jamana ma olu ye dɛmɛba kɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnen na gendarme min ye bolimafɛn ani kɛlɛ yɛrɛ taganaw ni minɛ caman wɛrɛw an bɛna kuma o fana kan ministre min ɲɛsinnen lakanako ma ale bɛna ka hakilinaw di o kan an ye bamanankan na bi sɔgɔmada in na Dɔnkibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra ye fana kiri ni woyɔ min tun bɛ diinɛmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tile fila in na n'a ko ma ban pepewu fɔlɔ kunungo an ye wulikajɔ dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen b'a la k'a fɔ maa dɔ de taara plainte don ko Ansardini maa ɲɛmaw tɛ a kalama jɔn de taara plainte yɛrɛ don tigitigi kunun an yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ k'a tigi sɔgɔbɛ an n'a sera ka ɲɔgɔnna sɔrɔ an ye kuma d'a ma ale bɛna ɲɛfɔli kɛ procureur lamɛnna maa caman fɛ Ayidara yɛrɛ kuma na min ye fan dɔw maa caman kuma na nka jɔn yɛrɛ kelen ye plainte in donba ye an sera k'ale sɔgɔbɛ kunungo ale bɛna dantigɛli kɛ kun minnu y'a don plainte do la a ko bɛ hakɛ jumɛn na ale bɛna o ɲɛfɔliw k'an ye sisan dani na sɔgɔmada in na Dɔnkibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ninnu ye kibaruyaw la cɛkolobaw ye bi an bɛna misɛnmanin caman bila minnu cɛ ma Mali kɔnɔ ani yelekew ta bi alamisa don in na ka se ka bi dugawu kɛ ko don bɛɛ ka di nka ni maa ye hɛrɛ sɔrɔ don min o fana ka di ni don tɔw ye Ala ka bi kɛ hɛrɛ don ye an ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ aw y'aw bisimila sisan dani nɔ an bɛna ninnu kolo ani u b'u bɔ ɲɔgɔn na Mali kan na bɛɛ bɛ dɔ faamuya min na. K'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya kosɔn sanga 23 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na anw ka kumaso kɔnɔ waati kelen bɛ bɛlɛdugu dugu bɛɛ lajɛlen jateminɛna na k'a daminɛ min ye Jɛdugu Torodo marabolo ale dugu 17 n'a Bugudakun Ciba dugu 18 n'a Bugudakun waati kelen bɛ Daban dugu 10 ani a Bugudakun bɛɛ lajɛlen na nin waati na Kalifabugu mara kɔnɔ fɔ ka taa se Jiwoyo kɔnɔ Bama 1 na min ye Zangolon ka buguda la o bɛɛ lajɛlen bɛ k'an lamɛn bi an b'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i sabacho ko an ka Dɔnkibaru kɛnɛ kanana an bɛ kibaruyaw dayɛlɛ ni Kati ye an y'a yira aw la k'a fɔ Kati mairie wusura kosɛbɛ nin waati laban ninnu na a ma sɔrɔla k'a fɔ maire n'a ka dangan n'a nɔkama caman bɛ olu kɔni minɛna ka don kaso la a ma sɔrɔla k'a fɔ nafolo ko kuma ani dugukolo peretu ni a ɲaamili ko ɲɛw olu nasiratigɛ la an ye kibaruya sɔrɔ kabi min ye kunna sini ye k'a yira k'a fɔ wulikajɔw bɛ senna kunungo ma damadɔ labilala ko la ka bɔ kaso la maire ninnu cɛma yana an ka tila o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen na u bilala ni kun jumɛn ye u ye mun kɛ nafolo de sarala wa walima bilali sugu jumɛn don fɔlɔ jɔn ni jɔn bilara yana an ko kibaruya jɔnjɔ bɛɛ sɔrɔ an bɛ a ko salo ya ka tɛmɛ nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔw bilala olu taru ka denbaya la kaban fɔlɔ an bɛna ko tɔ ɲɛɲini yani waati nata kibaruya olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a di aw ma a ɲɛkisɛni kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa i ka dɔn an y'a fɔ ten Mali jamanakuntigi n'o ye Asimi Goita ale ye dantigɛ dɔ kɛ dantigɛ min bɛ tali kɛ transition ka san 1 kunbɛnni ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ IBK ka fanga dafirilen kɔ san hakɛ min kɛra san 1 bɔɲanko dafara kunungo kɔrɔ n'o ye utikalo tile 18 san 2021 jamanakuntigi ka dantigɛ fɛ kumaw surunyana nka jamanadenw y'a faamu u ye tɔmɔta jumɛn tɔmɔ a kɔnɔ Amadu Jara ale ye kuma di maa dɔw ma ko la an k'u lamɛn. Pango kelen ani ɲɛ wawa aw bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ ni ja ninnu sɔrɔ an ka Dɔnkibaru kɛnɛ kɔnɔna la nka yanni nɛgɛ karafetigi ka labɛn bɛɛ lajɛlen ka sabati an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔnɔ bi maa caman bɛ yen jigi a bɛ maa minnu b'a fɛ an ka jamana yɛrɛ ka se ka ŋanamu ani lakanako olu sɛbɛkɔrɔ ladon bɛrɛ la a ma sɔrɔla k'a fɔ lakana kolo fɛngɛlen an ka jamana fan caman fɛ sabula waati mun na maaw tun bɛ taa bi Ogosagu ni dugu wɛrɛw kan nin waati laban ninnu na o kun madara nka tile filanin na o kow b'a la ka wuli sabula Wataguna n'a nɔkandugu wale minnu kɛra ye a bɛ maa siran kosɛbɛ min ye k'a dɔn an ka ja jamana ninnu lakanabaliya a bɛ ka ɲɔɲa kosɛbɛ Burkinakaw
fe kunungo olu fana me ɲɛji la an yɛrɛ bɛ ɲɛji la ka fara olu kan yana an ka don olu kɔnɔna la an y'a fɔ ten jamana kuntigi Asimi ye dantigɛ dɔw kɛ jamanaden dɔw y'u hakilina di Amadu Jara ka kuma galama la an k'u lamɛn. Président transition bɔra ka discours min kɛ kunu a seginna ka kuma kelen de kan don min na a ye kalikan kɛ ko kokɔrɔ minnu bɛ ka tɛmɛ ko ka dangakar'o la an ka taa senkura ta ni m'an permettre ka jamana bɔ dingɛ nin kɔnɔ parce que hakilina surunya la sɔrɔsiw bɛ na fanga ta don min na le 18 août dernier o y'a sɔrɔ a bɛ kalo kelen kalo fila bɔ M5 mɔgɔw ni IBK n'a ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na o ma se ka IBK gɛn donc sɔrɔsiw nana de u nan'u nakumana sinon a tun bɛ kɛ tiɲɛni ye parce que mɔgɔ 23 déjà o fagara IBK ka régime mɔgɔw fɛ jusqu'à présent minnu y'a kɛ u ma dɔn maa ma minɛ donc a ko danga de kan ka kari o la donc o kan ka ɲɛdɔn a kɛra cogo min o ye kelen ye fila k'an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'olu dɛmɛ ka jamana bɔ nin dingɛ in kɔnɔ dingɛ min a ma daminɛ bi a daminɛ depuis aw ko démocratie ko bɛɛ fanga o nana k'an bolo nin ye o nana kɛ mun ye yɛrɛ sago kɛ min bɛ se min na o b'o kɛ faso wari i b'o dun foyi tɛ bɔ a la donc Asimi ko o de banna o bɛ jɔ n'i y'a jateminɛ effectivement a daminɛna parce que dusu bɛ ka baara min kɛ bi o bɛ ka mɔgɔw minɛ kelen kelen déjà ça donne de l'espoir mais anw fɛ u ka teliya fɛn ye mɔgɔ minnu fagala mode jeu tile la olu ka dɔn minnu y'a bila a baara kɛ u ka minɛ u ka ɲangi o de bɛ se ka tɔgɔba di Asimi n'a jɛɲɔgɔnw ma o de bɛ se ka transition yakubaya n'o ma kɛ minnu ye tiɲɛni kɛ olu tɛ minɛna insécurité kɛra wara jamana bɛ ɲɔgɔn min dɛ n'a dun ɲagamina a damana si la tabarikala n'a ɲagamina a damana si la an ka ala deli t'o ye waati na min ye san kelen kɔnɔ a yira k'a fɔ majɛ caman bɛ malidenw kɔni wulikajɔ kɛra jamana fankelen fɛ k'a fɔ IBK ka faga waɲɛ man ɲi ko yuruguyurugu ni bamanɲɛkurunya lakanabaliya ɲɔ tun sɛbɛkɔrɔ ɲɛna kalanko tun donna galama na min ye ko daja maana anw ni karisaw ka surun an ka faga di olu ma hali n'u n'a man kan ka jɔyɔrɔbaw di olu n'u somaw ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra dusumakasa ye maliden fankelen wulila k'u ka nisɔngoya jira min kama maa miliyɔn caman bɔra ka taa monument de l'indépendance la maa caman b'a la k'u yɛrɛma ɲininka IBK gɛnna ka bɔ fanga la kun minnu kama yala olu sabatira transition maa ninnu fɛ wa hakilinaw ye fila ye o la dɔw ko taaɲɛ caman sɔrɔla dɔw ko foyi yɛrɛ ɲuman kelen ma kɛ bɛɛ ni hakilina don a ko kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ maliden kɔni jigi bɛ fɛn belebele mun kan i n'a fɔ an y'a fɔ tentɔ o dɔ ye bɛɛ lajɛlen ka lakana mali kɔrɔ tilebiba ani kɛɲɛka n'o lakanaw sabatira ko ɲuman fana min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ yuruguyuruguba min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye ale dɛmɛbaaw ma wari min di ko k'a don dɔgɔtɔrɔso rɔ walima lɔgɔliso rɔ dɔw b'o ta ten ka sin k'o dun k'i sigi foyi ti bɔ o rɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ka dabila mara yɛrɛ kɛcogo juguya ani ka bɛɛ to yɛrɛmabila la ten ko ninnu ka dabila an ka jamana kɔnɔna la sɛbɛnfura minnu bɛ yen n'o ye maa minnu bɛ yen n'u nɔminɛlen don k'a fɔ u ye nafolobaw dun yala transition sera ka mun kɛ o kow la maaw sera ka nɔnɔbɔ wa nin bɛɛ ye ɲininkali ye maaw bɛ ka mun sɛmɛ u yɛrɛ la nka Asimi ka kalikasiyɛn dɔ ye layidu minnu ta n'o ye ka dɔ bɔ a ka makaama saraw la ko u bɛna dɛmɛ lase maaw ma a yira k'a fɔ baaraw bɛ sen na sabula sigida caman bɛ yen minnu ye jibondenw ɲuman sɔrɔ ka bɔ minan a la o jateminɛw kɛra nka hali bi n'a ka bi malidenw n'a ma fa kosɛbɛ fɛn caman na n'o dɔ ye bi lakanabaliya ye o dɔ ye kala yɛrɛ yɔbɔ yabara ko kura kabi Choguel nana gouvernement ɲɛma ɲana hali n'i y'a sɔrɔ mangani dɔ dalen don UNTM na olu yɛrɛ fana m'u ka kuma laban fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya minnu na maaw bɛ k'u yɛrɛma ɲininka kalo 6 tɔ min bɛ transition na yala kow na se ka datugu o kɔnɔ wa maaw kɔni bɛ ka siran min ɲɛ a kana kɛ jigi wari ye ni jamanakuntigi tulo b'an na walima n'a ka ciden tulo b'an na ci fɔ kun ye Sisi ye a ka se ala ma kuma u k'a fɔ jamanakuntigi ye hali bi ko malidenw sigilen don makɔnɔni na ko sama min kun bɔra ko a kana kɛ sama sen kelen ye malidenw kɔni sigilen don jigi b'a kan hali bi ni a ka bi waasa majɛ minnu bɛ jamana ko la olu bɛ se ka mafa n'o tɛ maaw na nimisa u ka wulikajɔw kunna ka lapasali baaraw olu sɛbɛkɔrɔ kɛ n'an bɔra yen nɔ lamɛrikɛn jamana maaw ye dɛmɛ lase an ka jamana ma ni o bɛ tali kɛ bolimafɛn caman ani
maramafɛnw ani suna finitigilakaw lakanani n'u tangani ni minɛmisɛnnin caman wɛrɛ la minnu bɛna dɛmɛ don an ka Mali lakanabaaw ka kala la kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarme olu minnu ye ka sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw fanga ka bon kosɛbɛ nin waati laban ninnu na min ye minɛn ninnu donbolo kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ n bɛ tali kɛ lamɛrikɛnw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ baara ninnu ɲɛmaaya k'u ka nisɔndiya jira ani kun min yɛrɛ y'a to lamɛrikɛnw bɛ nin dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a kɛnɛ kan na ko bonya bɛ mande bonyamasegin yɛrɛ fana bɛ mande ministre min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakana ko ma n'o ye Dawuda Alu Muhammed Duni ale y'a ka nisɔndiya jira ka ɲɛfɔli kɛ ko ɲɛ ninnu kan an ka monsieur le ministre lamɛn. Pour la photo an y'u fo États-Unis ambassadeur yɛrɛ bɛ yan an'u ka Sena ciden dɔ o fana bɛ yan nin dili y'a sɔrɔ ale bɛ mission na Mali la yan ani ambassadeur nana ɲɔgɔn fɛ an y'u fo u ka kɛwale la nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka minɛnw di an ka nin unité ma n'o ye groupement spécial d'intervention de la gendarmerie nationale ye u bɛ deli ka formation fana k'u kun min ye ka fara minɛn di kan nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye u ye min kɛ bi a kun ka ɲi u y'a ɲini fɛ n nana n y'a fɔ a ye fana ko nin coopération in kun bɛ yan a mɛnna nka depuis waatinin dɔ la a coopération in la sara dɔɔni u sen sumayara u y'olu ka politique ye u bɛ ten n y'a ɲini u fɛ n ko u kana nin coopération in sen sumaya u ka ko lateliya u ka fanga d'a ma ka tɛmɛ nin kan parce que anw bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ nin na an mago bɛ kɛlɛkɛminɛn na an mago bɛ formation ɲumanw na ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛdenw ma n y'o de fɔ a ye n ko a ɲɛna Sena mɔgɔ dɔ bɛ yan o bɛ mission na n y'a ɲini o fana fɛ a ka n'a seginna a k'a fɔ a ka Sena mɔgɔw. tabarikala ministre ye laɲini caman kɛ nin kɛnɛ ka jan ko maaw yɛrɛ kɛlen don ka ɲagili minnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma n'o ye dɛmɛ tigɛliw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an ka jamana kan sabula laada ye ɲɔgɔn nɛmɛ ye jamanaw balimamaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. N'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten tɔ min ye k'a dɔn awa diɲɛ bunakun kan bana dɔw nana min ye maaw ɲɛnɛ bana dɔ yɛrɛ fana kɔ waati dɔ la bana dɔ kun wawurila n'o ye sida ye wulikajɔw kɛra maaw kun sɛbɛkɔrɔ siran na nka hebola nana o kɔfɛ min ye bɛɛ ɲɛnɛ sida kɔ o yɛrɛ kow bɛ senna tuma min na fana korona n'a ka virisi nana i cun a ko cɛma bɛɛ lajɛlen hawujara nka maa minnu ɲɛsinnen don sida kɛlɛliko ma olu ko ɲɛ gɛnɛ ka bɔ sida ko la o kama min ye maa ɲɛma lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔ diɲɛ tɔw ma ka bolofara min ɲɛsinnen don sida kɛlɛliko ma ale kɔni ye taama dɔ boloda Segu mara la o kɔfɛ a nana Sikaso mara la ani waati in na ka taa jateminɛ kɛ maa 20 ni kɔ olu jateminɛna k'a fɔ olu ye maa ye minnu garisɛgɛ donna sida la waati dɔw la ka na bila sisan na Sikaso mara kɔnɔna la a taara ani Sikaso mara maa ɲɛmaw ye ɲɛɲini dɔw kɛ ani kɛnɛyaso tigilama Maliki Jalo tun bɛ jamakulu ni cɛla a ye min sɔrɔ a ko kan k'a lajɛ. Jaabili minnu kɔni sɔrɔla sidabana sɛgɛsɛgɛli kan san 2021 kalo 6 fɔlɔ la o kɔni b'a yira k'a fɔ ko sidabana ka ca halisa Sikasokaw fɛ yen nɔ jamana cakɛdaw ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko sidabana yela mɔgɔ 20 kɔ de la Sikaso mara kɔnɔ. An sera ka maa min ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ k'a ye k'a fɔ u garisɛgɛra sidabana la o 21 ani mɔgɔ 341 olu la après minnu bilala fira kan ka fira dolu ma o ye 14 ani 181 walisa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin Sikaso mara ma cogoya min na jamana cakɛda min sigilen don sidabana koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kama n'a bɛ wele ko Conseil national de lutte contre le sida ani diɲɛ seleki 4 tɔnba bolofara min ɲɛsinnen don sidabana kɛlɛli ma ale lasigiden bɛ Mali kɔnɔ olu kɔni wulila ka se Sikasokaw fɛ yan ka se ka na ɲɛ da dɔgɔtɔrɔw ka baaraw taabolo kan an'u ka baarakɛminɛnw Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la o kɔni y'a yira k'a fɔ ko yen machiniw bɛɛ lajɛlen ka ɲi nka gɛlɛya dɔw bɛ kɛnɛyaso in kan a ka banabaatɔw furakɛli la ni o yɛrɛ hakɛ bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 800 ni 24 na an y'a la kɔlɔsi an ka fura dɔw bɛ yen fura belebele dɔw bɛ yen i b'a fɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ banakisɛ kunbɛnni fura n'an b'a fɔ ma isoniazid o man kelen don an fɛ yan a ka ca ni kalo 6 ye donc an b'a ɲini an ka responsable fɛ u k'an dɛmɛ pour que o fura in ka se ka k'an fɛ yan nɔ mais an y'a la kɔlɔsi fana furako lahaliya tuguni o la fura ARV ninnu dɔw fana bɛ to ka manquer o bɛ gɛlɛyaba don an ka furakɛli taabolo la. N'o y'a sɔrɔ machine ka ɲi Sikaso dɔgɔtɔrɔsoba la
Sikaso CSRF kɔnɔna machine tɛ yen nɔ walisa ka se ka banabaatɔw ka bana hakɛ dɔn. O tɛmɛnen kɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu kɛlen don ka gɛlɛya yɛrɛ don sida bana furakɛli la Sikaso district sanitaire kɔnɔ. Fura b'o la ani minɛn dɔw fana bɛ yen min t'an bolo pour que joli sɛgɛsɛgɛ mana kɛ a tigi mana bila fura kan tuma ni tuma an bɛ kimɛli kɛ ka jolita dɔ kɛ k'a lajɛ est-ce que sida banakisɛ min b'a farikolo la hakɛ min don a bɛ se ka dankari kɛ mɔgɔ la hakɛ min don n'a y'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ a ka diɲɛlatigɛ tɔ kɔnɔna na banamisɛnnin caman t'a minɛ o la tuma ni tuma an b'o jolitaw demande o minɛnw fana t'an bolo. Jamana ɲɛmɔgɔ min kɔni sigilen don sida bana koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma fo ka taa se diɲɛ selekinan tɔnba min fɛnɛ bolofara sigilen don sida bana kɛlɛli ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye faamuyali kɛ Sikaso sida bana kɛlɛcogow kan wa o y'a laɲini cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Maa k'u kɔlɔsi hali bi ni a ka bi ala ka kɛnɛya jidi n'an bɔra yan an bɛ taa Kucala olu man jan ɲɔgɔn na Kucalakaw fɛ politiki bangun kan tɔ min bɛ n'o ye ADP Maliba olu kɔni ye wulikajɔ dɔ kɛ nin cogoya kun laban na n'o bɛ tali kɛ u ka yen conférence de section na mun kɔnɔna la u ka section jeune ni section des femmes section mixte nin bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ladiriya kɔnɔ min ye Kucala mara kɔnɔ a kɛra sababu ye bureau exécutif ni o ye comité exécutif CE ale ye minnu bila ka taa n'o ye mandataires ni superviseurs ye olu k'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ baaraw tɛmɛcogo la k'a dɔn k'a fɔ ADP bɛ wuli ka jɔ la nka Kucala kɔnɔ bi ko jigisigiba bɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ bɛɛ ni kelenya o sɛbɛkɔrɔ yakubayalen don ADP tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ Kucala mara la bureau minnu sigira k'a bɛɛ kɛra bonya ni karama kɔnɔ n'o ye bɛnkan jɔnjɔn ye consensus bolokɔrɔtama ye a la o bɛ bɛɛ ni kelenya ko fɔ maa caman bɛ yen olu garisɛgɛ donna jɔyɔrɔ minnu na u bɛɛ k'u bin'u bolo bila ji kelen nɔ ka ADP tɔ la ɲɛnamaya walasa ka se ka Aliyu Bubakari Jalo ka haminaw mafa waati nata olu kɔnɔna la ye maa minnu kɛra muso ɲɛmaw ni funɛnkɛninw ka ɲɛmaw ani mandatɛri minnu taara kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya jira an ye ja dɔw sɔrɔ a kan an k'a lajɛ. An muso ni Aliyu y'a yira ko ale bɛ anw de ye ani denmisɛnninw ne hakili la anw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Aliyu dɛmɛ ni Aliyu ye kuluba sɔrɔ ne dalen don a la musow bɛ lafiya ni mɔgɔ min nana Mali kɔnɔ ka an ye nin sɛgɛn in na k'an ye nin ɲani na n'i ko k'i bɛna fantanya kɛ sagajigi ye k'a da k'a kan tigɛ ne hakili la mɔgɔw kan ka Aliyu kɔrɔbɔ u kan ka sɔn ka fanga d'a ma ka sigi k'a kɔ lajɛ ne kɔni hakili Aliyu filɛ nin n'aw bɛ k'a tɔ Aliyu ye Kucala kanu précisément an musow donc a ye dɛmɛ caman lase Kucala ma a ye château dɔw jɔ an ka duguw la a ye château dɔw layidu talen don ɲɔsi machine an kɛtɔ k'an ka comitéw implanter ɲɔsi machine caman y'o laɲini kɛ ne hakili la an ye laɲiniw layɛlɛn an jigi b'o fana kan an b'a dɔn layidutigi don n'a ye layidu in ta a b'a dafa ADP la parti min don ni ala sɔnna ni an bɛ min ɲini n'an y'a sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ Kucalakaw dɛmɛ kosɛbɛ an b'an seko kɛ Kucalakaw ni ala sɔnna Kucalakaw fɛ o bɛɛ k'an dɛmɛ ni fɛn bɛɛ o bɛɛ n'u seko ye mun ta ye hakilina ye o mun ta ye fɛn fɛn u k'an dɛmɛ an ka sunɔgɔ dabila an ka dɔn k'a fɔ jamana jɔli Kucala jɔli a bɛ dépend ni tubabuw b'a fɔ ma ko volonté politique il faut que ɲɛmɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ la a bɛ mun yɛrɛ kunkolo la k'a fɔ ko jamana in kan ka bɔ nin cogo la ko dugu kan ka bɔ nin cogo la tant que o tɛ ni mɔgɔ 100 nana changement tɛ kɛ et je pense que o hakilina de bɛ an ka président d'honneur bolo n'o ye Aliyu Bubakari Jalo ye anw yɛrɛ fana bɛɛ bɛ o hakilina de kɔnɔna na an bɛ ka politique kɛ n'o hakilina kelen de ye fana. An wasara baara kɛcogo la baara kɛra bɛn kɔnɔna na a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ an bɛ foli di organisateurs ma ka foli di région superviseur ma vraiment qu'il a mouillé le maillot an ye résultat ye an bɛ dugawu kɛ ka ɲini tɔndenw fɛ u ka ɲɔgɔn minɛ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ala ka bureau in taa ɲɛ ala ka barika don bureau in baara la halisa ala ka laɲiniw sabati ala ka yala a kɛra bɛn kɔnɔ donc o ye misali min ni an b'a ɲini Mali ADP Maliba Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka i basé nin ka ko kɛ u ka organew sigi ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ a ka kɛ bɛnkan ye donc ni mɔgɔw sera ka bɛnkan k'o cogo la o kɔrɔ ko ni jamana dir'u ma don min na u bɛ se ka jamana mara n'u ka yɔrɔ don u bɛ se ka yɔrɔ mara parce que ne tɛ se ka bɛn yɛrɛ sigi ka yɔrɔ la a ka gɛlɛn comment dirais-je ko ka se ka kɛ ka ɲɛ donc jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni mɔgɔw ma bɛn n'i y'a mɛn ko ɲɛtaga bɛ daminɛ bɛn na fɔlɔ ni mɔgɔw bɛnnen don fɛn tɔ bɛɛ bɛ na kɔfɛ. A section mixte n'a bɛ fɔ o ma ko section ba ani jeunes ka mouvement o bureau sigili ani musow ka mouvement nana o de la
donc an nalen fana an kunbɛla ka ɲɛ wa jama bɔra donc délégué nana ka bɔ Kucala commune kelen bɛɛ la wa bureau in fana sigira bɛɛ ka hukumu kɔnɔna la bɛɛ sɔnna bureau in ma donc bureau min do a ma sigi ni vote a sigira ni bɛnkan de ye donc o b'a yira k'a fɔ ko Kucalakaw bɛnnen do donc an bɛ wele madame min k'u ma halisa parce que an ye min y'an nimisi wasa donc an b'a f'u ɲɛna halisa k'u cɛsiri ka tigɛli ɲɔgɔnma min n'a b'u fɛ yan ka ban ka dɔ fara u kan donc k'aw yɛrɛ di baara ma sisan sabula an jigiba de bɛ Kucala kan an jigiba de bɛ Kucala kan walasa o jigi min n'an bɛ Kucala kan donc walasa o bɛ se ka kɛ réalité ye donc président yɛrɛ an bɔra ka président yɛrɛ informer sisan fɛn o fɛn tɛmɛna ka bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna donc a yɛrɛ nisɔndiyalenba don nin waati in na. tabarikala n'an bɔra yan an ye layidu ta aw ye min ye sɔngɔsɔmali min bɛ tile filanin na diinɛ alisilamɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ Aseyidi Usumani Sherifu Madani Ayidara ani Mamu Diko ka kɛrɛfɛmaa dɔw taabolow fana na o sɔngɔsɔmali fanga bonyana procureur kumana Ayidara kumana maa caman ye laseliw kɛ nka ko ninnu kɔnɔ maa dɔ cogoya ni o ye maa min dara plainte don Ayidara n'u y'a jira k'a fɔ plainte donna olu ka tɔnɛya don nka olu tɛ foyi kalama la u ka maa ɲɛma si t'a kalama k'a tigi dusukasilen y'a don ni a yɛrɛ ye min ye Traoré minnu tun welela o ni jaabi ninnu tun welela procureur fɛ o fana y'a jira k'a fɔ plainte donna n'u bɛnna fɔlen na Traoré dɔn mɛ jaabi dɔn mɛ Ayidara yɛrɛ dɔnna procureur dɔnna nka jɔn yɛrɛ kelen de ye plainte in don b'a ye kuma an tun b'o ɲini na kunungo an sera k'o tigi lasɔrɔ ni o ye Albeshir Kumare ale de ye plainte don a y'a jira k'a fɔ ani y'a san 30 ko ale bɛ ansardini baaraw kɔni na a ye seriyalu di ko a y'a don ni a kelen ka ŋaniya ye sabula a ye jaw ni wajulikan minnu ye Ayidara fa nɛni k'a ba nɛni ka tila k'a bamuso t'a tɔgɔ ma ko k'a ba nɛni ani ka maaw su ka bila olu la k'o ma bɛn a ma a ye ɲɛfɔli kɛ an ye ko ninnu tɛmɛcogo kan an k'a lajɛ a sabu kɛ min ye parce que an ye u ka video dɔ sɔrɔ an'u ka vocal dɔ sɔrɔ vocal minnu na n'u ye menace de mort kɛ ka mɔgɔ yamaruya ni an fagali ye o ye kelen bon ani o bi nɛni cɛjuguw fɔ an ma nɛni minnu bɛ ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka lamɛn i tulo la fanɛniw ni banɛniw minnu cɛ ka jugu kosɛbɛ bon o la ne fana ye a jateminɛ k'a fɔ en tant que fanga dɔ b'an kunna sariya dɔ bɛ an bɛɛ sanfɛ donc n ka dɛsɛ bɛɛ kɔfɛ o de la n taara ka taa u wele parce que mun an ka dɛsɛ bɛɛ kɔfɛ ne taara ni a kuma ye siɲɛ 2 au conseil islamique la pour que u ka se ka mɔgɔ ninnu wele ka kuma u fɛ u yɛrɛ y'o seereya a bɛ kalo 1 ni kɔ bɔ bi u b'a fɔ k'u bɛ sigi k'a ka ma se ka sigi a kuma kunna bon nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ fana ye parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko anw de nɛnina ani Ayidara de nɛnina o de y'a to anw wulila ka taga ne wulila ka taa plainte k'u kan mais o tɛ n'u hakili b'a la wagati min na Mamu Diko ye mɔgɔw wele misiriba la k'a fɔ ko u ti jɛn ni a ye u ka nɛni tuguni ne de kɛra o sababu ye parce que ne ye Mamu Diko nɛni kan mɛn a man diya n y'a kɛ clé USB kan ka taa au conseil la ka taga di Mamu Diko ka secrétaire ma a yɛrɛ y'a lamɛn o kɔfɛ k'a di Mamu Diko yɛrɛ tɛgɛ ma ne tɛgɛ n'a tɛgɛ o de la Mamu Diko wulila o dugusajɛ bɛɛ u ye mɔgɔw wele misiriba la Bamako misiriba la Bagadaji ka kuma mɔgɔw fɛ a ko a ka se ka dabila bon n'a fɔra ko o ɲɔgɔnna kɛra ne yɛrɛ karamɔgɔ la n'o ye Sherifu Usumani Madani Ayidara ye a n'a ka denbaya la ani ansaru la ne tɛ se ka sigi parti pris tɛ ne bolo dɔnnibaa bɛɛ de ye kelen ne bolo mais dɛsɛ o de bɛ mɔgɔ se yɔrɔ dɔ ma bon mɔgɔ fana t'a to muru ka da i kan na wagati min na i ka sɔrɔ ka wuli parce que ninnu bɛ kɛ ka mɔgɔ yamaruya ni an fagali de u kelen tɛ k'a kɛ u bɛ k'a kɛ misiri de kɔnɔ jama na u ka jama na bon adamadenw hakili tɛ kelen mɔgɔ plainte u t'a kalama plainte ye ne yɛrɛ de ka volonté ye k'a kɛ ni yɛrɛ ye en tant que je suis membre de l'association Ansardine tabarikala min bɛ tali kɛ plainte doma a ka ɲɛfɔli kunfɔlɔ ye ninnu ye kibaruya ta ko 2nan kɔnɔna la a yɛrɛ ye ɲɛfɔliw kɛ ko ni jaabiw ni Traorew bɛnna fɔlen na procureur ɲɛkɔrɔw ye yafaw ɲini ɲɔgɔn fɛ fɔ plainte o retiré la nka maa 2 wɛrɛ de bɛ yen plainte bɛ ka sɛbɛkɔrɔ don olu juguya la olu mun kɛlen don ka fa nɛni bilen ni ba nɛni bilen kɛ olu ye jɔn ni jɔn ye kibaruya ta ko 2nan na a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o ko ɲɛw kan na Fanta Tumota mais kunfɔlɔw bila yan fɔlɔ waati sɛbɛkɔrɔ janfara
Amadu an b'i fo i ka timinadiya la donc kibaru ta ko fɔlɔ tun bɛ tali kɛ na an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye halisa bi sɔgɔmada in na tani ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi kɔni showmelen don Amadu o yɔrɔ la an b'an profiter k'an baden alisilamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo sabula ka da kan bi ye donba ye o la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ Bamako fan jumɛn an ka nɛgɛ karafetigi Sira Kamara bɛna wele bila ma a bɛ na tani ka segin kunnafoniyaw di an ma